Awni yangma sungalo ukun konnana Sucrivani Mane ale de Zarafa ka sponsor officiel aka do ka foko Zarafa ka toblu be soro Orange sanfɛ kunnafoni 37 saba fila kele fu ani falaki amena moni de tobi anga mugu talente ni anfɛ amena jikala sisa ka do ɲwana kosɛbɛ n'a donna ɲwana minge ami sɔrɔ kana bɔ tɛmɛ fɛ n'o ti dɔwɛrɛ wara kɔ maa minnu be no ko mɔnikuru bɔli ma nɔgɔma ni ngoni cogoya ni nga nɔgɔya ma de iti do sojula ka dinge e ala mati bu kɔrɔ kala masa ɲani bi malo jamana de maa minnu dise gundoni fɔle filɛ ni aw ye an b'an tɛgɛ cɛbɔ n'a ye ka sɔrɔ k'a to yen sa fa ka kumaya wa ka dɔ k'a fɔ ko dɛgɛ fana bi kɛ tanjogo in de la koyi i b'a kɛ sa i b'a ɲami ɲɔgɔnna i n'a fɔ ni tɛgɛ b'a la cogoya min na ko i yɛrɛ b'a ye a bɛ sin ka taa kumaya ten dɔ n'a kumayara min kɛ an bɛ sɔrɔ ka n'a kɔgɔli dabɔ sa mɔnikuru misɛman de ka di i ye kumaba de ka di i ye e yɛrɛ de b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma n'a sera i ka hakɛ ma dɔrɔn i b'a kɔgɔli ye mun ye i bɛ mugu kɛnɛ dɔ k'a la k'a n'o gosi ɲɔgɔn fɛ waasa a ka na taa bari ɲɔgɔn na ne ka mɔnikuru selen tɛ nin an ka da kun sigira ta ka ban koyi an ka bi mɔni an bɛna dilan cogo wɛrɛ la an bɛ mugu kɛ ji la k'a ɲami ɲɔgɔn na n'a ɲɛma jɔra min kɛ an bɛ sɔrɔ ka n'a sɛnsɛn nka ɲaga min tolen filɛ dugumana na an t'o k'an ka da kɔnɔna na dɛ bɛɛ b'i ka da ji hakɛ kɔni dɔ sa ni nin ma nɔ o yɔrɔ kɔni na an b'an yɛrɛ kɛ muso ye dɔɔni an bɛ barama bugu an ka da la k'a to yen a ka tobi miniti 15 bɔɲango n'an yɛrɛ y'a ye k'a tobira miniti 15 bɔɲango an bɛna an ka mɔnikuru kɛli dabɔ a la sa an b'an ka mɔnikuru kɛli dabɔ a la an b'a k'a la dɔɔni an bɛ to k'a lama ɲani a bɛ taa bari ɲɔgɔn na wa an b'an jija nin waati in na tasuma kana na kɔsa an ka da kɔrɔla la an bɛ tasuma caya kɔrɔ dɔɔni waasa a ka se ka tobi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la an ka mɔnikuru bɔlen tɛ nin ɲɔgɔn na kosɛbɛ a bɛ tobi f'i yɛrɛ b'a ye k'a bɛ ka dun sa n'a ye dunni dabɔ sa an bɛ ɲamaku ni nemurukumuni k'a la i b'o ko in kɛ k'a bɛn i yɛrɛ sago ma an bɛ nana ye dɔɔni fana fila fɛ o kolen jɛlen pasi an b'o k'a la ka sɔrɔ k'a ɲami ɲɔgɔn na dɔɔni dɔrɔn ka tasuma da dɔgɔya kɔrɔ yɛrɛ de k'a to yen nɔ a ka wusu miniti damadɔ an ka mɔni wusulen tɛ nin aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a dunna n'a yɛrɛ ye an da yen sisan an b'a bɔ k'a kɛ filen kɔnɔna na ka sukoro dɔɔni k'a la an bɛ kɔgɔ fana fitinin k'a la an b'o ko ninnu bɛɛ kɛ k'a bɛn an sago ma ayi an tɛ se ka ɲinɛ Mane Sucrivani kɔ n'o ma k'a la suma tɛ k'a dan ye fɛnɛ de ka di i ka mɔni na a dɔn k'a fɔ k'an ye nura nɔnɔmugu an y'a bayɛlɛma k'a kɛ fɛnɛ ye o video bɛ Zarafa ka page bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka ban nɔnɔmugu jumɛn filɛ nin an ka mɔni sanfɛ o sera ɲininkali la bilen nɔnɔmugu nura tɛ aw bisimila